Marabai, utukalo kilimuga ani wolonvla samba flani muga ani duru ambi aw bela jeli fo aw ka wakati jugala kuna fani wati sira ayaw bisimila. Kuna fondamela bi femiye furuba chakela munu bi no nu be sarata kalola amma ba bisabani woro ni kemeni biduru ni kelene be no munu ni arolman ko ni kera wati temenu na wala saka sika sarakela uninka ulu hakya ko ndado ni ma ko folondo ko ni maye akula ayira nga jamana maraba u feka foko uluga sarako ni abina nyongiri septembre kalo na to samba flani muga ani duru ni kuna fune ndira kunu utukalo kile muga ni woro samba flani muga ani duru anga ministry so mbino ni nyashine me soro kunya ulu ma anga jamana marabaw ye dansigi ciment toni koni o songola ayira la ka fo ko ciment toni koni o bena fere sefa wari wa mugani fla ani kemenani ciment mun bo anga jamana o konnala ciment be bo jamana ko kan ninga do anga jamana ale konnala o toni koni bena fere sefa wari wa mugani saba ani keme nani dabo kunye wala sa jamana ko do mi sega lafiya ciment ko ale la chugamina ameta masina ka ulu fe no masina dugu konna la femiye maloy do kon bora ale songola ka sawe ke malo kilo o kume fere se wari drome bishigi ngasa abeka fere se wari drome biolonvla odila kata se femiye furunto bora ye o kume ka fere se wari kemenani biduru sisa abeka fere se wari kemenani kilo koni ola femiye nyo koni o bora ye o kume ka fere se wari wana ni kemeshigi ngasa abeka fere se wari wana ni kemewolonvla ola jagokela ulu ya yira ka foko ni ay koni ko do koni bora balo nu koni ulu songola ka kunye jamana koni nye balo koni ni ka o blakata dugu o konnala ameta kai ka ofi no kenankena sa uga dugu mbeno ni obele ko somakidi dugulama ko ni maternité kura ninka osoro utukalo kile muganduru temeni maternité mi yere ko ni amusaka bora tungarange wode ko ni kuna atari jo fo se wari million bisaba ani sabari konna ni maternité kura yere ko ndabora dem nu baw ko ni uluka lafiya kama kenankena sa muso ko mun be nulu be gele ko ni ninka osoro jiginin ko ni na tenendo ni obena utukalo kile muganduru masamba flani muga ani duru ne kaya tan kononton wakati femi tasuma ye oro kon duna taji jigin so koni ula kenekeza taji fere yoro ula jelbu kaw ulu feno fildabo sisugo ale masunyana akala yoro konna ni taji fere yoro yere konna ko siterni ni koni ale kumeka taji koni ninka ojigi amasuru yala sa femi ye mobili ko yoro do kon tunga surala sero ka fola ko shifina ka do kon tume tewulila taji fere yoro yere koni o kerefe o de kera sabu ye ninga tasuma koni ka amene taji fere yoro en koni na polisi koni ulu nana ninga na yoro koni ka ula kana yani saper pompier mo bina kana tasuma en koni ninka afaka akara sababu ye ninga makelen koni bone anina bulma fen shegi o jinna camion yere koni be o bulma fen shegi nuna kata ni kelen o fena jinna kata se moto jakarta kelema amita ko kankibaru la femi Senegal jamana nyema ye ale bismillah bi nazaraw ka jamana nyema fe ni oye Emmanuel la Macron utukalo klimu gani wolonvle na kerew ka Champs-Élysées ale koni konna la femi nye Senegal ka jamana nyema ni oye Bassirou Diomaye Faye atara bonyoye la France jamana nyema koni ale la mi nu bina kuma falenke uni nyogonche kata Côte d'Ivoire jamana ale konnala manani koni bonena anina ka sababu yake mama no fetigi la ko dombal do koni bingani waleta ninka uga jamana korean fanfela ninka o segere kuna fonia dira uga keleke choga nyama feni o état major général des armées ayira la ka foko akera kari shuka duguje tenen koni ola uga jamana korean fanfela la ka wala donia ka fo koni ye ashien fole bingani wale ka taka ni yoroko fole ale segere kabisa amba flani mugani kilen temenen ko fe ameta gene bisaw ko ka jamana o konnala o ka ministri nyama bana koni chuna ale ka wati mina unuka jamana nyama kon tumbe bara ulu koni isirama bana chuna kan wakati mina sa uya tateliala ninga ukunda na ye Senegal jamana koni o ka mini atara furakella ino ka sabu yake bana koni ale jugera doni ame doke alaka kenya nyumani ka udama nene be dansigi anga bi kuna funeola awni ci awala mel ko nyumana awko ambe shinu inshallah kuna fun kura udo keneka